wulikajɔba min kɛra Mali kɔnɔ san 2020 M5 RFP o kadra kɔnɔna la i ka dɔn ka fɔ no o bangera fanga dafiri la an b'a dɔn o juillet kalo tile 11 ani tile 12 Badalabugu kɔnɔna la Imam Mahamudu Diko ka misirida la maa dɔw olu bɔnɛna u ni na wa dɔw kɔni olu jogina o la sa semasi ni o denfa ye Mahamudu Diko olu ye i ka dɔn tasibila kɛnɛ sigi bi sibiri don Yusuf Daba Jawara an k'ale lamɛn ale ye semasi ɲama ye. Lajɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye c'est pour que an ka camarades minnu bɛ en 2020 ne ka sɔrɔ an ye wulikajɔ kɛ ko jamana yɛlɛma kama olu minnu ni tor'o la an ye lajɛ in kɛ k'a ɲɛsin olu de ma c'est pour leur ka hommage de k'u ye ka tasibila k'u ye en même temps ka tila k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ k'u hakili lajigin k'u wele u k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu n'u taara kɛlɛ in na an sago ye mun ye an bɛ mun fɛ vraiment k'u jija justice ka se ka kɛ pour que responsabilité ka situer mɔgɔ minnu ye baara in kɛ u nɔ ka se ka minɛ. Seydou Doumbia n'ale i ka dɔn ka fɔ kulu min sigira ka i ka dɔn maa minnu n'u tanyara ani maa minnu jogina ka u lafasa n'ale o ɲama ye an y'ale ɲininka yala ka bɔ san 2020 na ka na bila bi la i ka dɔn kiiriko olu bɛ ɲɛ jumɛn ma an k'a lamɛn. Bon ani ɲɛmɔgɔw ka kuma o la o b'an ka avocat bolo parce que collectif kiireli ni bi cɛ avocat talen don IC talen don mais avocat tun nana wagati dɔ la k'a fɔ n ye ko commune 3 tribunal tun ye weleweleda kɛ ko ka taa plainte don ko a bɛ fɛ ka taa plainte don an ko problème t'a la a ka taa plainte don a plainte kɔfɛ a ko a fɔra fɛnɛ ko ka taga ni mɔgɔw ye ko ka t'u ɲininka an tun bɛ ka mɔgɔw d'a ma mɔgɔ 20 bɔɲɔgɔn la mɔgɔ 20 fɔlɔ taara olu ɲininkara a tilala k'a fɔ k'an k'an jɔ fɔlɔ ko parce que ko in enquête bɛ mɔgɔ caman kun kan ko dɔw kan ka wele k'olu ɲininka n'olu ka ɲininkaliw banna ko an ka mɔgɔw bɛ tila ka wele ka taa ɲininka an tun b'o baara la. Imam Mahamudu Diko n'ale ye semasi denfa ye ale tun bɛ nin kɛnɛ in kan ale kɔni y'a jira k'a fɔ a ka kan olu ka tasibila kɛ sabula maa minnu bɔra minnu jogina ani minnu tanyara u tun bɔra olu nɔfɛ ko de la. Ani ni Ala fɛ Ala ka jamana basigi tɔɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ Ala de bɛ se k'a wuli Ala k'a wuli an ka bonya tɛ an cɛɲɛ tɛ on leur a dit quelque chose ils ont cru o ye fɛn ba ye ka fɛn fɔ maa ye a ka da i la o kuma in kɔfɛ a ka bɔ ka tugu i kɔ k'a ɲini ni min ma sa Ala m'a latigɛ de o tigilamɔgɔw wara kun min kama ni ɲinan kɛra o kɔ u nan'u sigi k'a fɔ ko hali an kun kana bɔ kunu yɛrɛ ka fisa bi ye o tɛ hɔrɔn lamaloya wa anw bɛ taama kan an kunkolow kɔrɔtalen tɛ an wasolen tɛ an wasalen tɛ et je dois le dire wallahi n'anw wasara foyi ma tiɲɛ. I kɛnɛ kelen kan Imam Mahamudu Diko a y'a ɲini malidenw fɛ i ka dɔn gɛlɛya min bɛ Mali ni Côte d'Ivoire jamana cɛ nin don laban na u k'a to yen jamana ɲama filaw u ka nin ko in u ka lajɛ ji ɲama jɔlen na. Jamana ko du ko dama tɛ dugu kelen bɔ tɛ jamana ko don c'est sensible surtout ko in b'an ni maa minnu cɛ ko caman b'an ni ɲɔgɔn cɛ an kana dusu bila hakili ɲɛ an ka s'an yɛrɛ la kuma bɛ kuma la an ka n'o fɔ an yɛrɛ kana ɲɔgɔn su ka taa ko la ko min bɛ se ka na ni fɛn ye fɛn min ni gɛlɛya bɛ k'a la ka tɛmɛ nin kan. Semasi mɔgɔw u hakili b'a la i ka dɔn ka fɔ donna nataw la jamana ɲɛmaw u n'u ɲɛsin i ka dɔn ka fɔ nin ko in ma o la maa minnu n'olu nɔ yira la u ka se ka wele bɔgɔ jeninen kan. Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.